bismillah Joliba TV news aleka au bismillah radio Joliba aleka ando fuka wali mando amunu ka fleje fantanna bela jilefe amunu ka radio Joliba lane ka daw kluga ka fomi kuna fundi sewe ulude lakali wati sirabi tarata doina jwe kalo tlimwa ani kolonto amba foina au bismillah kuna fundi sewe ulu keneka ladala kodo en fait yanno wala kuna fundi sebe wanta blada grindala u bora somada na ubambulu koro gafe follow mimbe ni ambe talike wala oye nouvelle horizon yi facilité sebe akumana adanye follow erela aya jira ka foko minye premier ministre no ye shogel kokala maiga bi somada na barado kanga damne bara minuni ulube talike krenkreni ala jekulu krenkreni mini ukanga sigi kalataw ulu labeni na bi tarata na abedele centre international de conférence de Bamako la snukamako CICB o ajala ka fo bara minuni ni shogel kokala maiga kabaya kuma fo kaba o ani politiquement o ajala ka fo ka kontinent te clé do ya jira ka fo ko mi organe unique de gestion no ye jekulu krenkreni wala sa kalata bi se ka labena e chugumina do ya jira ka fo ko laben do kanga do ako strategie la o do wati asoro shogel ka fola mi jekulu ya asira kaba wa bara krenkreni rebna sigi ako kuna bi somare na wala sa tabolo minumbe ni uluka nga do jekulu koro wala sa uluka sega blasira o de la ajala ka fo wala sa kalataw ulubi se ka laben chugumina ero jamana konala ni wati nuna chamanje fanga bara chamambe minun kalfale dula lakana baliya bula jamana rebiseka dilaka berebe jamana duma chugumina jamana biseka maraka don jamana dun ka dunga dafe chugumina ani anga kalanko fugata se jamana dun yere dama biseka do dankele fe ka bo dankele fe chugumina anga chakeda baw ulu bise fanga biseka do ulu la chugumina fugata se benka 7 mino buluno blala fanga biseka do la bem biseka na malikono ni bara bilbili bawi minu ni jamana nyama ukerekere la chamanje fanga nyama ukanga ujantola na miya la bilbili baye oye kalata mini ubulu dale do anga jamana kono ajalla ka fo kalata fana kuma cara kosebe bela jelebi ki tafo ala o de la ni jatemine ke ministre mi rebe ni alebe anga marachema boli kuna lieutenant colonel Abdoulaye Maiga ale kon be wulikajo fasugu bela ni watina ka politique maw segere wala sa mi kalata ko yere abara abseka do berela chugomina ani kalata biseka ke ina fo jamana do mbika alaini chugomina o de ato organe unique de gestion des élections noye jekulu kelengere ni o ajala ka fo bi koni sigibina ke akokuna wala sa ni jatemine ke kalata labe ni ubina kalfala wala sa abaraw ka siga ke lafia ani bunya ani karama konala o de la ni jatemine ke politique ton chamambe ina fo kodem walma asma CFP no ulu ya jira ka fo o ko ni shogel be ni labe nuna o ka kanga ke alnaso la dialogue national inclusif sigi min kera mali konala ya ko alnaso la dialogue ya fo ko ka ake ko nga ko politique mo kanga laje ka kuma ufe ani benka ke feno ka wala sa ni jekulu kerengere ni absega sigi chomina o kodem fana hakila yo ina fo ka secrétaire général Alassane ABB o ali ajira ka foko organe unique de gestion miflen des élections mifleni ko akanga labe ina fo labe chugula bele jele biseka so ama chugumina ni nouvelle horizon ka felawi ale nouvelle horizon killing konnala ajira lebe ka foko keleche minumbe ni olube kerenkeraniala anga benka 7 ni ajira la ka foko DDR no démobilisation désarmement et réinsertion afurako keleche minumbe ni olukunye marfata jamana kama o kwa marfabla o kwa do jamana ka berela wala sa mi jamana yi minumbe no bisika keleke minu yere fana be minu bisika bara were uke o ni dedere ko atako sabana keleche sabana minu fleni o ko lukon sira kidal kunungo yere wulada fe nga utara minusma mauka keleche de u sense ka sunu fo kidal ale marabulo konnala o mi dedere ko bara ni jatimne ke adam nena ka bi benga sebe ale bulu no dala o benga sebe re josin bilu badodo ajala ka fo ka bi wati jan kidal mi ni keleche nunye ukumballa ka do kidal wati temene nuna abi ma keme keleche keme ani muga nyona bo coordination des mouvements de la zawadi chede umbala plateforme maubala fokata se mali army ma ubele jilebe akonala o wati dola kun fora ka foko u jora kidal o dalanga sema mau olukum maso fiu ni keleche nu ka do kidal ale do konala ka sabu ke ko
waati dɔ la kɛlɛcɛ ninnu dɔw sɛgɛsɛgɛra u la k'a jira k'a fɔ ko olu tɛ se ka kɛ kɛlɛcɛ ye wa ko o sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ la sema maaw y'a jira k'a fɔ olu tɛna se ka jɛn ni o ye o de kɛra ko in yɛrɛ balanyɔrɔ ye nin waati in na bi an bɛ don min na ko bi kɛlɛcɛ 22 olu bɛɛ lajɛlen minnu bɛ sema jɛkulu kɔnɔna la fo ka taa se Mali armée ma ko u sɛnsɛnna kunu ka don Kidali dugu kɔnɔna la min ye DDR o hukumu kɔnɔna de don kunnafoni sɛbɛn n'o ye Nouvelle Horizon ye a jirala k'a fɔ nafolo kasabi min yɛrɛ bɛ ka don nin ko in da fɛ walasa mamurutilen jɛkulu kɔrɔw olu bɛ se ka don jamana ka bɛrɛ la cogo min na a bɛ taa CFA wari miliyari 1 ani miliyɔn 700 ana a kunkanfɛ de la ni ye jateminɛ kɛ DDR ko fo ka taa se comité de suivi de l'accord n'o ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don bɛnkan sɛbɛn ale bɛ se ka lawaleya cogo min na CSA yɛrɛ kun ye baaraw daminɛ nka gɛlɛya donna olu fana ka baaraw la Nouvelle Horizon ka fɔ la n'o ye mécanisme opérationnel de coordination n'o ye MOCU ye MOCU baaraw fana gɛlɛyaw kun donna na nka a bɛ n'a fɔ an bɛ waati min na ko sisan bɛn kɛra ko kan sɔn kɛra ko caman ma ni kɛlɛcɛ ninnu u donna Kidali kunun yana ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna la a jiralen bɛ k'a fɔ ko min ye premier ministre kɔrɔ ye Ibrahim Bokar Keita jamanakuntigi kɔrɔ ale ka premier ministre Dr Boubou Cissé ko a donna tɔn na ni o ye politique tɔn ye n'o ye URD ye Boubou Cissé ka donni URD kɔnɔna la Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ min ye professeur Clément Dambélé ale kumana a ko nin bɛna fɔ Soumaïla Cissé ka sago filanan ala ma hinɛna la sabu ko Soumaïla Cissé min ni ale de ye tiɲɛ ye politique tɔn URD bi n'a fɔra ko Dr Boubou Cissé ko donna o tɔn in kɔnɔna la professeur Clément Dambélé ko fɛn don fɛn min ni a kɔni ma bɛn ale yɛrɛ ma cogoya si la sabu min ye ala ma hinɛna Soumaïla Cissé ɲɛfun député min ye ni a ye politique tɔn URD sigi sen kan ko ni Soumaïla Cissé kun bɛ balo la bi ko Soumaïla Cissé kun tɛ sɔn fiyewu URD kɔnɔna la nin ko in ka kɛ ko nka ko hali n'a kun kɛra Soumaïla Cissé a na kɛ ko a kun bɛ sɔn ka to a la nka a salen min ye nin n'a a tɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna la bilen Dr Boubou Cissé n'o ye Ibrahim Bokar Keita ka premier ministre kɔrɔ ye o donnen kɔ politique tɔn in na ko o ye Soumaïla Cissé ko y'a ka sago filanan ye Nouvelle Horizon de y'a fɔ ale Nouvelle Horizon kelen na a jiralen bɛ k'a fɔ yɔrɔ ni URD la a bɛ tɔn kɔnɔna la n'o ye Front pour la sauvegarde de la démocratie n'o ye FSD o ɲɛmaaba Sogɛl Kokala Mayiga ale de bɛ premier ministre ya la bi ni dun ye jateminɛ kɛ o Sogɛl Kokala Mayiga kelen o fana taara bɔ Dr Boubou Cissé professeur Clément Dambélé a jira k'a fɔ nin kɔni ye waleya damadɔ ye minnu ma bɛn ale yɛrɛ ma fiyewu sabu ko Boubou Cissé waati min na Soumaïla Cissé yɛrɛ kun minɛnen don n'a kun bɛ bamacimaw bolo waati y'a sɔrɔ Boubou Cissé ale de bɛ premier ministre ya la ni dun ye jateminɛ kɛ fo ka na se sisan ma bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ko maa ti maa bali i ka taa i ni ka politique tɔn na ko nka nin min kɛlen ye nin ye ko hali n'a sɔrɔla maa ma fɛn fɔ maa ye Dr Boubou Cissé a ka taa URD kɔnɔna la bi k'a bɛ sɔn ka ko caman fɔ ko minnu n'olu tɛ ko bɛntaw ye kuma ye nin ye an ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna la n'an bɔra yen an bɛ taa kunnafoni sɛbɛn min kɔnɔ o ye les échos welewele ye ale kumanen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la yamaruya sɛbɛn min ni o taara ka di sanubɔyɔrɔ min n'u kama ko minan ko to ale woroduguyanfanw fɛ jalaki de talen don ka ɲɛsin minisiri ma n'o ye minisiri min bɛ an ka dugujukɔrɔ nafolo ani ji ni kuranko kunna Seydou Lamine Traoré k'a jira k'a fɔ ko yalima ale de bɛ fɛ ka tɔɔrɔ lase Mali ma walima a bɛ fɛ ka ko lase jamana in ma o la sa les échos maaw ni dun ye jateminɛ kɛ u ko minisiri min ye nin ye ni ale de ye yamaruya sɛbɛn di yamaruya sɛbɛn min ni o dira sanubɔ cakɛda dɔ ma u k'a ma ko Big Mining Sarl ka sababu kɛ ni kow ta k'a lajɛ ka b'a daminɛ fo ka na se sisan ma Big Mining Sarl maaw olu ye sɛbɛn sɔrɔ ka bɔ minisiri bolo n'o ye Seydou Lamine Traoré k'a sɔrɔ don u n'a man kan olu minnu ni u sigira a ma mɛn u lakodɔnnen tɛ diɲɛ kɔnɔna la k'a fɔ ko nin ye sanubɔ yɔrɔ ye wa maa minnu ta ye nin sanubɔ yɔrɔ in ye n'o ye little Big Mining Sarl ye ko maaw don minnu fana ni sanubɔ yɛrɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ ka na se fo sisan ma maaw don minnu ni u lakodɔnnen tɛ kosɛbɛ ko mun na jɛkulu min bɛ yen ni o ye sanubɔ cakɛda an ka jamana kɔnɔ olu bɛ a mɛnna n'o ye Bitu Gold Corporation ye olu bɛ sanubɔ la an ka jamana kɔnɔ a mɛnna wa minan ko to ale sanubɔ yɔrɔ de kun bɛ olu bolo a jala k'a fɔ ko a yamaruya sɛbɛn minɛna u la k'a di little Big Mining maaw ma ka sababu kɛ minisiri min ni ale bɛ an ka dugujukɔrɔ nafolo kow kunna nin ko min kɛlen ye nin ye a jala k'a fɔ ko don min ni
akan ka lajɛ an ka jamana sariyaw kɔnɔna la sariya minnu ni olu bɛ dugukolo ko yɛrɛ yamaruya sanu bɔyɔrɔ ko la n'a sɔrɔla ko sariya min bɛ yen n'a bɛ dugukolo di maaw ma walasa i ka se ka sanu bɔ k'a sababu kɛ ko o sariya ninnu ko sen terekera kan wa a ma se ka bɔ a sira ma minisiri kɔni k'a ye yɛrɛsago de baara kɛ nin ye k'a sababu kɛ ko little big meaning maaw a ye sɛbɛn min di u ma nin ye sɛbɛn in tɛ sɛbɛn yamaruyalen ye wa fana sɛbɛn tɛ fana k'a fɔ bi min bɛ se ka bitu gold maaw k'olu bɔ u ka baara kɔnɔna la ko ni dun ye jateminɛ kɛ a tɛna an ka jamana kisi diɲɛ sariya wɛrɛw tɔɔrɔ ma ka sababu kɛ bi ni ye jateminɛ kɛ an ka sanubɔyɔrɔ min n'o ye minɛn koto ye ni minisiri ye nin baara kɛ a dun y'a kɛ jamana de tɔgɔ la n'a fɔra ko sariyaw bɛ yen minnu bɛ sanu ko lahala bɛɛ lajɛlen la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka jamana y'i bolonɔ bila sariya caman na ni little big meaning maaw n'olu ko nana to olu bolo nin cogoya la k'a bɛ sɔn ka kɛ kɔlɔlɔ ye ka ɲɛsin an ka sariya kisɛw ma minnu bɛ ta ka ɲɛsin sanubɔko ma Mali kɔnɔna la yan nɔ walasa min ye bitu gold maaw olu kɔni y'u sigi ka ko in lajɛ sa wa ko bɛna ko in yɛrɛ ta ka taa da sariya ɲɛkɔrɔ sabu ko a ma bɔ sariya sira ma o de la bi ni ye bitu gold fasiri ka kuma la ko u ye baara caman kɛ kabi a bi san caman bɔ Mali kɔnɔna la yan nɔ kabi minɛn kotobiw bolo fo ka n'a minɛ u la nin cogoya la k'a di little big meaning maaw ma u ye kalansow dayɛlɛ u ye baara caman kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Keɲeba mara la n'a fɔra ko nin cakɛda in bɛna bɔ u bolo nin cogoya la k'a sababu kɛ minisiri dɔ ka baara ye nin mana ko bɛ sɔn ka gɛlɛya se kosɛbɛ an ka jamana sanubɔko sariyaw ma ale kunna fasiri di sɛbɛn kelen n'o ye les échos maaw ye min ye lafasali kuluba min bɛ yen ni o bɛ an ka baarakɛyɔrɔ min bɛ n'o ye DRH SSDS maaw ye olu kɔni bɛ bagawali la nin waati na k'u bɛna taa baarabila la baarabila in a jala k'a fɔ ko a kan ka daminɛ tarata juillet kalo tile 6 ka taa kuncɛ a tile 9 san 2021 ni wasa yɛrɛ ma sɔrɔ a la a jɔrɔla k'a fɔ u ka secrétaire général n'o ye Yusufu Traoré ni u ka laɲiniw ma sabati u bɛ sɔn ka baarabila in u bɛ dɔ wɛrɛ fara a kan min bɛ daminɛ ntɛnɛn juillet kalo tile 12 ka taa kuncɛ juma juillet kalo tile 16 ni dun ye jateminɛ kɛ limanaw min ye les échos maaw ye u ko ko Choguel Kokala Mayiga yɔrɔ ale de premier ministre ye ko bɛɛ lajɛlen kalifalen bɛ ale de la nin waati in na ko nka ko a nakan a bɛ n'a fɔ ani baarakɛlaw i n'a fɔ UNTM fo ka taa se DRHSS ani syndicat caman minnu bɛ yen n'olu bɛ baarakɛlaw tɔgɔ la ko u ka laɲini caman bɛ yen min ye laɲini sɛbɛnw ye baarabila sɛbɛnw ko bɛ Choguel Kokala Mayiga a n'a ka ministre ka tabali kan nin waati in na fɛn kɔni don min ye Choguel n'a ka gouvernement ye u kan ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa nin baarabila ninnu ka se ka dansigi kɛ u la u kana se ka kɛ n'o tɛ transition baara k'a bɛ sɔn ka gɛlɛya don a la kuma ye nin ye an ye nin bɔ les échos welewele kɔnɔ aw bonya b'a la an bɛ don kunnafoni sɛbɛn min kɔnɔna la halisa min ye sɛbɛn bɛ n'u k'a ma ko le soir de Bamako soir de Bamako kumana nin waati in na min y'an ka jamanakuntigi ye n'o ye colonel Assimi Goïta yɔrɔ ale ka kuma man ca a tɛ kuma kosɛbɛ a jarala k'a fɔ a ka kumabaliya k'o kɛra sababu ye ka Faransi ka a lasegin kokura yɔrɔ Faransi tun y'a jira k'a fɔ ko u bɛna u sen bɔ an sen na walima u ka kɛlɛcɛ minnu bɛ yen ni o ye barikani ye k'u bɔ u ka dansigi u ka baaraw la walima ka fanga don kɛlɛcɛ minnu bɛ yen n'u k'u ma ko force takuba soir de Bamako de y'a jira k'a fɔ ko Assimi Goïta ka daden kɛra sababu ye min Emmanuel Macron ale de ye Faransi jamanakuntigi ye bi a ye ciden dɔw ci teliya yɛrɛ la ka na kuluba olu yɛrɛ ni Assimi Goïta ye ɲɔgɔn ye k'u k'a lajɛ k'u ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u k'a lajɛ min ye Mali yɛrɛ basigili ani Sahel kɔnɔna ye olu bɛ se ka basigi cogo min na min ye ɲɔgɔn ye a jarala k'a fɔ a kɛra kunungo ntɛnɛn yɛrɛ min ye jamanakuntigi ye Assimi Goïta ale ye ciden ninnu n'o ye Emmanuel Macron ka ciden ninnu Franck Paris fo ka taa se amiral Jean-Philippe Roland nin cɛ fila olu nana a bɛnna waati fana ma an ka minisiri min bɛ yen n'o bɛ kɛlɛcɛw kunna Sadio Kamara ale tun bɔra taamana Rusi jamana kan kalan dɔ senfɛ min ni o bɛ tali kɛ lakanako siratigɛw la a bɛnna waati fana ma waati min ni Emmanuel Macron ale ni Assimi Goïta ko u tɛ ka filɛli kɛ fankelen fɛ k'a sababu kɛ ko transition kɔnɔna la n'o ye cɛmancɛ fanga ye min ye fanga daraki coup d'état o kɛra fo siɲɛ 2 o kɔni ma bɛn Faransi jamanakuntigi ma soir de Bamako ka kuma la ni bɛ jateminɛ kɛ ciden minnu nanen ye nin ye ko a bɛ sɔn ka kɔrɔ caman di kosɛbɛ Faransi ale ka segin a kun ye kuma min fɔ Emmanuel Macron kun ye laseli minnu kɛ
ka segi kana ka inyɛsi Mali ma kokura baaraw la baara minnu ne olu bɛ tali kɛ lakanako baaraw la baara minnu n'olu bɛ tali kɛ Faransi yɛrɛ ani Mali cɛ sɔrɔko nasiraw la ka se ka kuma o kan hali n'a sɔrɔla min ye u ka ministre min bɛ yen ne u b'u ka jamana ni jamana wɛrɛw kun ye kunna Jean-Yves Le Drian ale kun y'a lase k'a fɔ ko force Barkhane n'o ye Faransi ka kɛlɛcɛw ye ko u bɛna lajɛ ka a falen don u ka baaraw la ka fanga di min ye kɛlɛcɛ minnu bɛ yen n'o bɛ takuba tɔgɔ la n'i dun ye jateminɛ kɛ nin bɛɛ ye kumaw ye kuma minnu fɔra a bɛɛ fɔra nka jamanakuntigi min b'an kunna bi ne o ye colonel Assimi Goïta ye ale kɔni ma kuma a ma foyi fɔ a y'i makun nka Faransi fana sigilen filɛ ko makun o ma tɔ foyi to Faransi la u ka jamanakuntigi a ye ciden minnu bila kana nin ye limanaw ko u mana dɔ wɛrɛ la ka na kuma walasa Faransi ni Mali u bɛ se ka segin k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na kunnafoni filɛ nin an ye nin bɔ le soir de Bamako kɔnɔ aw bonya bi kunnafoni la an bɛ to kunnafoniw lakalili la halisa limanaw ka ajiraw la k'a fɔ min ye sɛbɛn min bɛ ni u k'a ma ko le pays ale kumana Mali kunnafonidilaw a jirala k'a fɔ nin waati na ko gɛlɛya camanba de bɛ u kan o de siratigɛ la u ka ɲɛmaaba ni o ye Banjugu Dante ale ye premier ministre Sogɛl Kokala Mayiga a bisimila kunungo kunnafonidilaw tɔgɔla soba la Bamako yan nɔ ni dun ye jateminɛ kɛ sigi in na kuma caman fɔra kɛnɛ kan kuma minnu bɛ tali kɛ kunnafonidilaw olu ka lahalaw la kunnafonidilaw a jirala k'a fɔ bi u bɛ lahala kɔnɔna la lahala minnu ni fɛɛrɛ t'u bolo wa min bɛ tali kɛ fanga fana tɛ kunnafonidilaw la nin waati ninnu na ka baara caman kɛ a dun jirala k'a fɔ Mali kɔnɔ démocratie n'o ye bɛɛ fanga ye ale jɔsenba fɔlɔ o ye kunnafonidi ye n'a fɔra kunnafonidilaw k'a bɛ san 3 bɔ sisan Banjugu Dante de ye nin kuma fɔ a y'o kuma yɛrɛ kɛ ka Sogɛl Kokala Mayiga kunbɛn a taalen kɔ bɔ ɲɔgɔnye la kunnafonidilaw olu ka soba la maison de la presse Sogɛl Kokala Mayiga kunnafoni caman dira ma kunnafonidilaw olu ka lahala kan Banjugu Dante y'a jira la k'a fɔ ko nin waati in na laɲini caman bɛ olu fɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma o tɛ dɔwɛrɛ kunnafonidilaw tɔgɔla soba n'o ye maison de la presse ale bɛ se ka kurakuraya cogo min na wa ko kunnafonidilaw yɛrɛ u ka se ka don bɛrɛ la dɛmɛ min bɛ ta ka ɲɛsin u ma ko nin y'a san 3 ye kabi san 2019 fo ka se bi ma dɛmɛ in ko a tigɛlen don nafolo in ko a tɛ ka di a di waatiw la a y'o fana ɲɛfɔ a y'a jira k'a fɔ ko hali kɔsa in na ko u taara segukaw fɛ yen u taara kalan dɔ la nafolo min yɛrɛ kun kan ka don o da fɛ ko bi t'i jɔ miliyɔn 10 ɲɔgɔnna na ko nka gɛlɛya yɛrɛ ma ani fɛn tɛ bolo la kunnafonidilaw u ma se ka o baara in kɛ kalan don kalan minnu n'a kun bɛ ta ka ɲɛsin kunnafonidilaw yɛrɛ dama ma walasa sariya minnu bɛ kunnafonidilaw tɔgɔ la u bɛ se k'a dɔn k'a dɔn lakari ka baara kɛ n'a ye cogo min na ko nka ko fɛn ma sɔrɔ o kalan in a fana ma se ka kɛ ka se a dan na Banjugu Dante a y'a jira k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen ye waleyaw ye waleya minnu ni Sogɛl Kokala Mayiga a kan k'i hakili to o la wa ko kunnafonidilaw n'i y'a mɛn ko cɛmancɛ fanga a sigira ka ɲɛ a kɛra fɛn min n'a bɛ taaɲɛ sɔrɔ min bɛ se ka kɛ jamanadenw sago ye fo kunnafonidilaw olu fana ka hakɛ o ka dafa o de la Banjugu Dante y'a jira k'a fɔ u bɛna nin bɛɛ kɛ gafe ye a sɛbɛnnen b'u bolo a bɛɛ labɛnnen b'u bolo u bɛna a kɛ sɛbɛn k'a di Sogɛl Kokala Mayiga ma premier ministre fana a ye jaabi di a y'a jira k'a fɔ tiɲɛ don ale sɔnna kunnafonidilaw gɛlɛya min b'u kan ale sɔnna a ma sabu ale yɛrɛ kɛra ministre ye kunnafonidilaw ka ministre don tɛmɛnenw na fɛn fɛn bɛ kunnafonidilaw kan min ye gɛlɛya ye a b'a bɛɛ lajɛlen dɔn ko hali n'a sɔrɔla u tɛna gɛlɛya ninnu bɛɛ fura ɲini a la nka u bɛ se ka min kɛ u n'o kɛ walasa a ka fɔ fana ko transition kɔnɔna la min ye kunnafonidilaw ye ko dɔ kɛra u ye min bɛ tali kɛ dɛmɛko nasira la transition ale kɔnɔna la ale ye fasilidi sɛbɛn kelen ni o ye le pays ye ministre min bɛ yen ni o k'a ma ko Ibrahim Ikasa Mayiga ale de ɲɛsinnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana yɛrɛ bɛ se ka dilan kabi duguma fo sanfɛ n'o ye refondation de l'état ye a yala k'a fɔ Ibrahim Ikasa Mayiga k'a wulila ka taa an ka cakɛdaba min bɛ yen n'o ye médiateur de la république ye ale min bɛ jamanadenw ani jamana faamaw ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya la bɛn bɛ se ka na cogo min na ani jamanadenw ani jamana ɲɛmaaw bɛ se ka ɲɔgɔn faamu cogo min na Ibrahim Ikasa Mayiga k'a wulila ka taa kɛrɛnkɛrɛnnenya la cakɛda in a sɛgɛrɛ maa min bɛ cakɛda in ɲɛmaaya la o de ye madame Sanogo Aminata Male ye médiateur de la république don Ibrahim Ikasa Mayiga
ako n'i y'a ye u ye médiateur de la République sugandi nin waati nin na sabu cakɛdaba don min ni a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana a jɔli la a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamanadenw olu ni jamana ɲɛmaw cɛ danaya o bɛ se ka sabati cogo min na o de la a kun kɛra bɔɲɔgɔnya senfɛ ko nka a taara laban baara yɛrɛ la sabu fɛn min dabɔra an ka taa an ka ɲɔgɔn dɔn nka k'o taara laban an ka sigi ka kuma jamana yɛrɛ bɛ se ka taa taabolo ɲumanw kan cogo min na ani ka baara ko dɔw da yira ɲɔgɔn na ko minnu n'olu bɛ se ka kɛ sababu ye jamanadenw bɛ se ka lafiya ani jamana yɛrɛ bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ a bɛ minnu kɔnɔna la i n'a fɔ an bɛ waati min na ko sisan le pays y'a jira k'a fɔ Ibrahima Ikasa Mayiga a kɔni ko miirinaw bɛ sen na miirina minnu ni olu bɛna kɛ sababu ye walasa ministre min bɛ refondation kunna ani médiateur de la République u bɛ se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma don nataw la baara minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka kɛ jamanaden yɛrɛ bɛ se ka lafiya danaya bɛ se ka kɛ jamana ɲɛmaw ani jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na o baara ko o na daminɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye nin bɔ kunnafonisɛ min n'u k'a ma ko le pays aw bonya bɛ kunnafoni la o la an bɛ kunnafoni kuncɛ ni sɛbɛn min ye o ye l'indépendant ye l'indépendant ale kumana a jiralen bɛ k'a fɔ ko an ka kalanko a bilama san laban na ɲɔgɔndan minnu bɛ to ka kɛ yɔrɔ ɲɔgɔndan ninnu na ni jateminɛ kɛ yuruguyuruguw ni sɛbɛn minnu bɛ yen ni o ye ɲɔgɔndan sɛbɛnw ye olu n'a ma ɲɛ ko bɛ di kalandenw ma i b'a sɔrɔ a dɔw yɛrɛ bɛ di kalandenw ma k'a sɔrɔ ni ɲɔgɔndan yɛrɛ o ma se fɔlɔ o ko a ma de ko nanzarakan na fiche de sujet o bɛ se ka dabila cogo min na ministre min bɛ yen n'ale bɛ an ka kalanko kunna madame Sidibe Dedewu Usman ale ni kɛrɛnkɛrɛnnenya la a tɔɲa ministre min bɛ yen n'o bɛ sanfɛ kalanso kunna Amadu Keita fo ka taa se ministre min bɛ yen min bɛ an ka kunnafonidiko kunna olu bɛɛ lajɛlen ye sigi min ni a bɛna daminɛ dɔwɛrɛ tɛ tile damadɔ min ni a bɛna kɛ ka miirinaw kɛ walasa ka se ka an ka kalanko limanaw gɛlɛya minnu b'a la ka se ka fura sɔrɔ a la n'i ye jateminɛ kɛ Aruna Ture ale min b'an ka kunnafonidiko minisiriso kunna ale ye laseli dɔw kɛ ka jira k'a fɔ ni an sera ka bɔ o siraw fɛ a dɔ bɛ dɔ la an ka kalanko san labanw na lakɔlidenw sɛbɛn minnu bɛ d'u ma walima yuruguyurugu minnu bɛ kɛ an ka kalanko siratigɛ la caman bɛ se ka bɔ a la o dɔw bɛ tali kɛ ko n'a ma ɲɛ ko sɛbɛn minnu bɛ yen n'o ye sujetw n'a ɲɔgɔnnaw ye fo ɲɔgɔndan yɛrɛ a don selen kɔ u bɛ sɔrɔ ka a sɛbɛnw bɔ k'a di walima ni o ma fɛn ɲɛ fana yɔrɔ min bɛ yen ni u bɛ lakɔli karamɔgɔw sugandi u ka se ka na ka u fɛla di nin sɛbɛn ninnu na n'o ye sujetw ye u ka a maaw kɛrɛnkɛrɛn nɛgɛjuru sira ka na k'u bolo n'o ye telefɔni n'a ɲɔgɔnnaw ye wa a bɛɛ lajɛlen ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la bɔlɔlɔw olu sira kan n'o ye subahana mansinw ye o bɛ se ka kɛ sababu ye an ka kalandenw olu bɛ se ka ɲɔgɔndan kɛ k'a sɔrɔ nin sɛbɛn ninnu a ma bila u ka bolo kan Aruna Ture ale y'o kuma fɔ min ye minisiri min bɛ yen n'ale bɛ an ka kalanko yɛrɛ kunna ni o ye ale ye kotigi ye Sidibe Dedewu Usman a y'a jira k'a fɔ ko walasa cɛmancɛ fanga ale yɛrɛ bɛ se ka ɲɛ cogo min na ko fo kalan o ɲuman fana ka sabati o de y'a to a ka minisiriso in a wulilen bɛ k'i jɔ bi walasa a kana fɔ ko san laban ko gɛlɛya donna kalankow na walima jaabi minnu bɛ bɔ maaw kana sɔn jaabi ma walima a ka kɛ kalandenw ka kalan yɛrɛ kɛ san kɔnɔna la dɔnniya foyi tɛ u kunkolo la u ka kalan kɛ k'a sɔrɔ ni u ye ɲɔgɔndan min kɛ u yɛrɛ dala la k'a fɔ ɲɔgɔndan in a sabatira a kɛra ɲɔgɔndan ye u y'a kɛ danaya bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la Dedewu Usman a ko nin de ye laɲini ye wa laɲini min don san o san minisiriso in b'a kɛ nka ɲina olu bɛna sigi min ni maa ma da bɛ kalanko la ka se ka a bɛɛ lajɛlen wele u ka se ka hakililaw bila sen kan san 2021 n'o ɲɔgɔndan kalan bɛ kuncɛ yɔrɔ o yɔrɔ o k'a sɔrɔ bɛn kɛra ko dɔ kan o k'a sɔrɔ fana nin waati in na kalan minnu dira san kɔnɔna la walasa kalandenw u kana se ka bila lahalaya kɔnɔ min fana tɛ tanamako ye tanamako minnu n'olu bɛ se ka dankari kɛ an ka kalankow la an b'a kuncɛ ni farikolo ɲɛnajɛ teliya la fasiri sɛbɛn ni o ye l'indépendant ye a y'a jira k'a fɔ ko Mali jɔnjɔba n'o o ye Coupe du Mali ale jɔnjɔba o tanna
mami sebaya soro o ye ndolata jekulu no Stade Malien de Bamako ye o ye krenkreniala ndolata jekulu mimbe no ye Binga FC o ye soro oluka saba ani fla konga se soro abina fo amaja krenkreniala Binga FC o nyemawe sabu o boraka nyefolike krenkreniala ni jatemine ke Binga FC nyamaba no ye Ousmane Cissé ale a jira k'a fɔ ko olu kun ye lasɔmini kɛ nin ko in na kosɛbɛ Binga FC ɲɛmaaba in a ko jalatigɛliba n'o ye arbitre central Aruna Kulubali fo ka taa se a ka maa min b'a kɛrɛfɛ n'o ye Amadu Gise ye ko ni maa fila in k'olu ninnu ni Stade Malien ka surun kosɛbɛ wa k'olu kun ye Fema Foot n'o ye an ka ndolatan kuɲɛ ɲɛnabɔ baw ye olu ye u lasɔmi k'a f'u ɲɛna ko aya ni cɛ fila in ko n'a ma ɲɛ ko u bɛ maa sugandi kana jalatigɛli kɛ u kana ni maa fila in sugandi sabu ko n'u nana u ni Stade Malien ka sɔrɔ u bɛ sɔn ka ko caman kɛ fɛɛrɛ caman tigɛ wala Stade Malien u bɛ se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ cogo min na ko u y'u bolo si yɔrɔ min na ko tile bɔra yen indépendant y'a fɔ cogo min na a ko bi Fema Foot u ka ciden minnu bɛ yen ni olu bɛ nin baara in kɛ ani fo ka taa se kafu maaw ma ko u k'a lajɛ walasa jamana yɛrɛ ɲɛda bɛ se ka dilan cogo min na ni ko fasugu minnu kɛra sango jɔnjɔba min ni o tara Stade Malien yɔrɔ nin y'a ta ko 21 ye Stade Malien ale ye jɔnjɔba sɔrɔ n'o ye Coupe du Mali ko sebaya min sɔrɔlen filɛ ni Binga FC cɛ Ousmane Cissé ko olu kɔni ma jɛn n'a ye sabu k'a kɛra fɛn min ni nanbara bɛɛ lajɛlen donna na limanaw ale de bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni gafew la k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn aw ni ce a ka lamɛnni ko ɲuman na ni Ala sɔnna sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ gafe kuraw olu bɛ bɔ an b'olu lakali aw ye ladira kɔnɔna la Ala ka an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ